Fetara Mali jamana kono e ka mɔgɔw lamɛn mana Yusu ni sanga ina an bɛ foli ni tanu ni waleɲuman dɔ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ kɔnɔ a lamunu n'a tɛnkundugu faso kɔnɔ a n'a kɔkan an b'a fɔ ko bɛɛ k'i bisimila kunnafoni ale tuma sera n'a tuma sera kɔrɔtɔ ni bereke bɛ lajɛ maaw ka bɔ kunnasiri kɔnɔ fasiri sɛbɛnw y'o sabu ye o kɔnɔ kuma anw b'o sugandi ni k'o lasiw ma kelen kelen olu kɔni sugandira tigɛnikuru na kuma bati ban kelen kelen minnu sugandira o na k'u garijɛgɛ ye nka an bɛ jɛ ka masaba in tanu so fila masa kodo jabaru wahidu anw b'a barikada ka waleɲuman dɔn sanga ani waati kɛnɛ bɛɛ k'a ka kɛta bɛɛ la n'an ye masaba in tanu an bɛ arasulu tanu k'a waleɲuman dɔn ni k'a barikada nɛɛma ni kisi b'a ye ala k'o jida kan k'an masaw sɛbɛkɔrɔ fo k'u barikada ni k'u waleɲuman dɔn Yusu n'an y'olu fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ hali bisa ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi ka jidi kɛ lafiyaw la foyi kan'u sɔrɔ tun min b'u tɔɔrɔ minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala k'o nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye ka kanubaa jama fo ko dantuw la de filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama k'u bɛɛ lajɛlen k'o renouveau o kumana ala ka kanu to faso kɔnɔ ani faso kɔ kan tulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman ala ka nɔgɔyaw ye a lase ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an yɛrɛw ye k'an ba bɛ k'a cari suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw ala k'o nɔgɔya olu yɛrɛw fana ye Tarawele bayi ni denmisɛnw ka kɛnɛ basi foyi t'u la alhamdulillah Moro k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn a diyara n ye ka filɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ni ala sɔnna ni an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan fo k'a ɲɛ ala sɔnna ma tɛna kɛ basi ye k'a na bi dɛsɛ inshallah nɛgɛw kɛrɛfɛ a bɛ maa min bolo bi o ye Asi ye Asi an b'a fɔ a ye k'a danbɛlɛ kosɛbɛ min ye awa réalisation o bɛ l'enfant de Kitakuru ni Bodofɔ jaati ni Seydina Umar Keita ne bɔra difu la ZB ni ala sɔnna ma fitir kɔɲɔkɛ o kuma ale ma tile saba kɔnɔboli sɛ n'an k'a da fana ma n'a ma ɲɛ ko lamisa y'a ta Boubacar y'a ta ale fana kan k'a ta a bɛ kun kan k'a sɔrɔ kɔnɔboliso la yɔrɔ dɛ Moro kuma min ye kɔɲɔkɛ k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ni ala sɔnna nɛgɛw kɛrɛfɛ réalisation b'ale bolo difu sakɛ min ye Jamadugu kun b'o kɛ fa k'an kɔlɔsi Kuyatɛ Awa Keyita ka maaw bisimila min ye marketing na sa min ye Marundaw ale bɛ yen kosɛbɛ ani le Tamura an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o tuma Moro an tɛna bila dagirinda la kun fɔlɔ n b'a d'i ma ka foli kɛ éducateur la Alundaw n'a ka jamakulu ka foli kɛ télévision na min ya Usirakarew Fɔnba n'a ka jamakulu ka foli kɛ bureau kɔnɔ ye Kɛji n'a ka jamakulu ka foli kɛ kumaso kɔnɔ yan kumakɛlaw n'u ka jamakulu Yusu o kumana a kɛra jamakulu ko ye o kumana min ye k'a dɔn k'a fɔ Zeburama Kɔnɛ a fana n'a ka jamakulu bɛ yen kabilaw de ani Mari Sogoba voilà cɛ bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ ye n'olu ma imprimer a tɛ kalan koyi o kuma Yusu ni nin bɛɛ lajɛlen fɔlen kɔ i yɛrɛ ɲuman na sisan kɔni b'a sɔrɔ maaw cogorɔ bɛnna o kuma an bɛ sɛbɛn ta n'a ma ɲɛ ko bilakun y'o ye o kumana min ye indicateur renouveau ye n b'a ta an b'a daminɛ n'ale ye nin b'an hakili lakunu nin ye taasibila ye ani hakili lakunu ye ka ɲɛsin an ka i k'a dɔn ɲɛmaa kɔrɔ dɔ ma ne a n'a ɲɔgɔnna tɔw an ka ɲɛmaa kɔrɔ n'o de i k'a dɔn kalandenw ka ɲɛmaa kɔrɔba ye ale ka fatuli san 42 ye nin ye o kumana Yusu k'u ye i k'a dɔn taasiw lakunu ni k'a laɲɛnamaya a kɔni taar'i dogo nka a ma ban dɛ ko sabu a balolen bɛ an cɛ ma ka da kɛlenw kan Yusu o ye jɔn ye Abdulkarim Kamara Cabral 80 de a bɛna la ci 1980 cɛ sani ni waati y'a sɔrɔ Mali ka di sa ninnu tɛ anw ka ɲɛmaabaw de ye kalan n kun bɛ boli de ko grève b'an kɔ a b'an kɔnɔ ko grève ye monsuru de a bɛna la ci hali sisan denmisɛnw yɛrɛ ko grève b'u kɔ nka u t'a dɔn grève yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na olu ta de ye ko grève an ta kun ye grève b'an kɔ o kuma Yusu min ye i k'a dɔn kalandenw i k'a dɔn u ka jɛkulu kɔrɔ min tun bɛ an fɛ yan fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ olu ye taasi lakunu kɛ kununko i k'a dɔn san 42 don n'a dugujɛ dɔgɔkun ni dɔgɔkun ka taa se kalo ni kalo fo ka taa se san o sigiyɔrɔma 42 ma bi Yusu i k'a dɔn marisi kalo tile 17 2022 sayina o b'o dafa 42 la coyi min y'i k'a dɔn nin ŋanaba in ye
ni ma kanunin bai Abdul Karim Kamara nuku amako Cabral ale koni fara ka hajuke ka sabuke aka hajui a faro kama ya fo chugo mi bishegin sa no ye 1980 a kera ka do ko binjeni fanga be do mbe wati ko mema kunye Musa Traoré president Musa Traoré ka wati la ibai ka fo fasiri ke ba no Bala Traoré ani ka te renouveau kono akoko wati dla ko ninke wala inkera ko kuma ku yi ka do alanyana ma ninga tashi lakunu ka bunya masigini tashi blake ka nyeshi ni kalande unganya ma koraima fe minyi ka do ko awati gelena ko ya suro ka do kalande ukeledo ka ngenyi mi doni minyi Musa Chinyata bai na ko alebe Musa ka siraw na ka kinnauka dinanda ale Musa Traoré ay ko bulogoni shina ale de ma ka fo kale de ka do Cabral fa ko sabu akera ale ka mara o wati ulla ko kuma na ko minyi ka do ulika joye ko ningera ikado ka fo uni nyonje femi Musa Chinyata baye ko kalo damado ikado ni kalande umvona ko fora nyongo ka sabu ke fota doye ko kera sababu ye Umaru Mariko ale remna nan ngata ale bla preweni na folo ko mona Yusu ko ka sabu ke kai neni ani kuma jugu taga fonga blo nyama sigare no ye Dr. Shogel ko kala maigaye ko ye Musa Chinyata baye ani kalande unje akumpatane do wati dola femi ikado ni ngoisa ka ye jabi uke ale nyefolu ke wati minana akumona fanga mauka munu nye ikado ka fo fanga uliga joka fanga kama marskalo bi kono ndoni kile sa no 91 ay wako simve ibaye ka fo ko minye ikado inem ama koro ikado ani amsi inem aywa ko olu ko ni ikado uye wulika joke kuma sama na wati kunongo alamusa donza marsikalo kleta ane wolomvla obe ikado sanelema okofo no ye ninga fatuli sanelema ye ku ye bonya masigi bake ka nyeshi ama katashi bla oke ka nyeshi nima uje nya ankoro no yu keleke nya ankoro ye mi ni ikado ka fona le fatura ka beni marsikalo kleta etani wolomvla ye bishegi sa 1980 no o de kofoto ye ni Abdul Karim Kamara nuko amako Cabral ko ngana kundo aka watila ikado funangeni bona yebali ko sayafle ka foshi ambulo ka fito samuga ani durula okmana okera ikado fanga do katabulo konnala Cabral ale tunye kalande unganyama minye besone doye dane ya baka ayre masebe okmana abe masebe ko ke ana waliyo abe akorma mo ani masafla umbunya ka yire ladabune ka se hakemima obato bela jire ka bunya bisa masabu na masi maitina se sama waka kusirile do fe nyuma una o yaka jamana ye jamana kun kada dusuku ye akada ni jamana kun kada ikado akada yakata bulula ay o sheria ko madogo kwe asabuge munye bado kulu jenya mi fleni kaka faso denya ko madugo ado kama ani do ye jenya mai ulu do banchela nga chama vana be ulu ndanyana mi nye chevle drame ale Cabral ga ajenya ankoro ye ko chevle rematunga ke awatila chevle tara fo Dakaru Boniface Diallo ale tara fo faranziwa ani Toto Jara okmana mi ye kado ni ngoisa ko ulu bela jile de kunungo ku ye kado tashi blage kanyeshu jenya ankora ima kwa kala nyini kunte dore akumbe kalande unga lafia de nofe awatila nga o mafamu fanga marabo fe awati ko tarawulo akandanya lila okmana mi ye kado marsikalo kleta ani woro katase kleta ani wolon vlama Abdul Karim Kamara nu kwa mako Cabral uya mine ni ka nima toro ka nida dingani dala ka kera ikado romina ode commissariat deuxième arrondissement e Bamakoya ka kera ikado alaga hinala General Musa Traoré aleka fanga wati ulla hakilla kununa o Cabral ko kalande nyama mi kundo ibai ka fo ko femi atoko yin adola ko anokungaka awati ulla ka kumana lanyini minge kalande umfe ulubi so oma ko kumana akal lanyini umfana tumike kanyeshi kalande unga lafia nuka ikado enyata de ma o femi ikado ko umatega nyofa mula chuko sila awati ani fanga marabau ku fora nyongo kumana inem ulu ye ikado la nyini mununge awatila femi ikado Abdul Karim Kamara nale tunyanya mabaye ako ko femi ikado nywanda ko kekado ikado kalanzula ko dabla kumana kalande unga kalake ukata kalanzula kasura makeni nywanda nye haka jami be école supérieure école normale supérieure ko fo école supérieure ko fo sake ko ka konguru ke kataye ko ulika boy ko ka do fara kalande unga ikado tromonyonga no ye bursi kumana kwa ka sara akuma fona na sabu bursi kalo doke amasara abe menyonga amasara akala nyini tumbo fona kama ko bursi ko
doga faraka wa ka sara kumana o kumana ko mbogotigi munun be ni ala bo lu garsige denna ku to kalana ko lu bolo bo kalana pe ko alete o la ko abo ko abana kwale nu manya ku ye desoro ka kana fiye do ka kalana ulu kana ke bolo ko feto fenye mbogotigi dendigi ulu kana bla kofe o kumana ko kalanzo ikado ka fo o kana ukenjugun to fenye ko ku bolo do tawulo la ku ka kalango ka itindia ka yasa abisiga time tugo mina ka kala nyini fana doku ye jumenye kalande unga taga sigi baso akumbe dobo ka kala kunamana ko ka dumuni ngero glaw ya befo mi mako kantin nundo e visionnaire wallahi kaga la yini dok yeni kiyen di kundo de kumbala nga do kama ama famu fanganya na ko abale ka fangando fe akera tedi yusu okuma ko kantin ko daile kalanzo la haka jaka nga marabulo kalanzo ko kantini dama ka daile woro numbela jirena onanyo na damanda mu mbe kalande uga here nuka kalanke ko nyuma ni sini yinsi ko fo kaga la yini tuyen nunde ye wa afatura ahaju de kama afatura akaika do nyuma nyini de kama bala Traoré ale ni fasiri be indicateur renouveau kono yusu awnya buka bidon boli kono moro ni indicateur bla le pays ne ba l'état mi nye planti do o koni awanya ngi sege ninga nyesi Jean-Yves Le Drian to korobani ni demiseni ver wallahi klunge ni ver ni fube mi dundu ka e kartonna ambasa nga dimiso masil dum abin di dunga tachi kenebe ka ala tisame abana isije koro kunche propre Boro mi Jean-Yves Le Drian ale mi ni Faransi ani jamana urew chakonye onyana babadu mi awkado jakulu bimbe nuba wele ko mumma maliko o koni awkado meeting bani ala sonama bolu no labe martikalo tlim gane fla ninga gikado yorola yoro mi ne monument de martyr akunti dore mi awkado nyerela nunu ngone nyangni sebando Jean-Yves Le Drian ale konduru la kasoga munye ni jate bineke mi France ministre des affaires étrangères et de l'Europe et kado walia do be nakari wallahi daga chani yere do fanga juli ababe la depuis 1960 ababe na koro na miya depuis de Gaulle wati same o de direct same de bene kabana gwandi abana wanda ya nyijugu bo sanfeta ibado ka foko ninte kuna jama aleta mumina dimina na ngoro e ba kundon ba donge moro mi Jean-Yves Le Drian ni jatimina ke awekado ni che mimbe na be faranzi mi kado awaminye onga jakulu mimbe ne muma maliko uluko ne nyangini sebando dorate Jean-Yves Le Drian ikado nyerela ka kembe ka wulika jo minge ulube nyema awekado ulube nyefa liga nyema Kajira oluka tabolo te dore mi Jean-Yves Le Drian awekado minye onga sebendo be o seben o marché awekado minye nyerela ko taraka damonga ikado amaje akeje akonna de mi awekado anga jamana bi mi awekado femi be ninga ijagwa biri onga minye ka faga jugo bole onga ninga tlaka jira ka foka aude taya onye ko ti beble onga ni feres ku bele jeleke ninga ambolo bo awekado faranzi bolo bro ikado nyerela mi jatimineke mouvement olu ya jira ka fo femi be no données biométriques mi awekado no bitalike onga malikono mi marché mimbe a marché akabwa aboloma ka to ke munye Jean-Yves Le Drian awekado ani adenge yelma ayere awekado luko ngembe ka malike mi awekado mi didega de awekado ube awa anga PSI obedla olufe mi awakado nunu nye ika ani awaka faro femunu be no luye awakado maliere no ka ngadla enfin nunu ngembe ka ubolo bri auna ni katla ku ubolo bri ka awakado abele jelenga na munye anu ya di madu ma imprimer la abagla madu su babeni mumitali ke ministry imprimer abana e kandaje abana uka be marché be di maduma abana ikandaji moro mi ale awkado piesi munumbe male munumbe koka mi awkado nimbele jele ikado awminye o bele jele olu fana nyimbe nintama inagoy ka soga munye nunu yu bolo bre mali dala mi ka mali awkado ka tulubo mi katla ka nobo o mi awkado mumma malikoy olu kon go kuti jena bi kuti jena dini olu na tama
boloda sama min n'u b'a jira k'a fɔ nin waleya min bɛ yen nin waleya jugu min bɛ yen ni a ta mɛ anw ka jamana kama i k'a dɔn awɔ min ye Faransi maa ɲɛmaa dɔw fɛ mɔrɔ awɔ k'a dɔn jɛntikɛ n'a cogo si la wa i k'a dɔn olu na Mali ta fɔ ni ka tila ka farafinna bɛɛ lajɛlen ta fɔ bawo i k'a dɔn awɔ ninnu kɛ bɛ ka anw kɛ maaniw de ninnu kɛ bɛ k'u bolo biri anw kan wa mɔrɔ ko malidenw kunna sa o kunun o kununi min filɛ nin mɔrɔ k'an ti sɔn fɛn wɛrɛ ka k'an na bilen mouvement Maliko y'olu ka fɛn ye an ka kununi ni cɛkɔrɔba ka kununi tɛ kelen ye dɛ cɛkɔrɔba jumɛn cɛkɔrɔba kunna cɛkɔrɔba kunna kɔni kun ye kuma de ni ko tiɲɛnen ka ban i bɛ wuli de ka ko kunbɛn n'a a tiɲɛna ka ban ne wulila o kɔni ye fu ye a y'a sɔrɔ dugujɛ y'ale minɛ Mama Paga n'ale ka fasiri an y'a bɔ le pays kɔnɔ le pays ka fo ka mama fo foli k'a dɔn an b'a ɲɛsin fasirikɛbaa bɛɛ ma mɛ Mali tribune ta Mali tribune ni y'ale ta sa fɛn min ye k'a dɔn Faransikaw ka kunnafoni cɛrin sira min bɛ n'o ye RFI ani France 24 k'u gulonnen don fɔlɔ Mali la fo ka taa se waati dɔ ma. Mɛ nin de fɔra an ka maa ɲɛmaw k'u wasa don anw yɛrɛ ka maa ɲɛmaaya de bɛ kɛ tan a banna k'u gulonna k'a sabu kɛ u bɛ fɛ ka Mali yɛrɛ de dafiri a banna n'u ka kumakan jugu ni haju ye a banna min ye Alassane Sisuma ye ale ni fasiri Mali tribune kɔnɔ bi Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn dɔnkibaru baarakɛla dɔ Jeune Afrique tɔgɔ la an kɛlen kɔ k'o gɛn ka wulu so nɔfɛ ɲɛdɔya tɛ k'aw na bilen n'an mi gɛn koyi o kelen ni kɔni o ka jɛya bɛɛ ma fɛn min ye k'a dɔn février kalo tɛmɛnen o ko Jeune Afrique journaliste dɔ o gɛnna ka wulu so nɔfɛ kuranjɛ fanga k'u tɛ i k'a dɔn kulonna koyi k'a sabu kɛ mun ye fɛn min k'a dɔn o tɛmɛnen kɔ o kumana ko u ye ŋaniya siri sisan sa fɛn min k'a dɔn Faransi a kunnafoni cɛrin sira min b'u ka propagandunw kɛ n'o ye RFI ni France 24 ye jabarani ani kumaso k'a bɛɛ lajɛlen gulo fo ka taa fɔ waati min kɛra o kumana ko k'a sabu kɛ ko o kumana u bɛ ka kuma juguw dɔrɔn de ta ka anw sɛgɛrɛ ani jamana tiɲɛ kumaw jamana dafiri kumaw k'u b'o de fɔ fɛn min ye u ka bolofara minnu fana bɛ yen n'a bɛ fɔ ko plateforme digitale k'a bɛɛ lajɛlen gulonnen don Mali bankun kan yasirike naani bɛɛ lajɛlen na fɔta ko ni dɔnkibaru cakɛda min filɛ n'o ye dunanw ka baarakɛda ye Mali gouvernement i k'a dɔn k'a fɔ olu ye jateminɛ kɛ ko ninnu bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de tigɛ k'anw buruja sanga ni waati kumakanjuguw bɛ ta k'anw sɛgɛrɛ lagosiliw ani k'a dɔn dusu tiɲɛ kumaw ni yɔrɔ tiɲɛ kumaw sitanɛ kumaw u b'o damanda de ta k'o bayɛlɛma ni k'o lase o kumana ko fɛn min ye k'a dɔn a kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi furancɛ fanga ye dan bɛ se ka kari o la cogo min ka jamana in ɲagami k'a kun de y'o ye ka jamana denw ka an kɔ don ɲɔgɔn ma ka jamana bɔ da la ka tila k'an ka wolomasiri tabaw ka fɛn da olu la min t'u jogo ye o ye k'a jibi na de ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye o ko ninnu ye RFI ani France 24 k'u ka baara tɛ bɛnnen tɛ dɔwɛrɛ ma nin kɔ wa u ka jamana o de b'a laɲini u fɛ u ka nin baara ninnu kɛ k'anw ka faama jalaki k'a fɔ ko olu ye i k'a dɔn dantɛmɛ walew kɛ ko ka nikati gɛlɛya walew ni nikɛnɛ karabaw ko k'olu kɛ ko ka dan sago ni ka dankari maaw la fo ka taa se maninfin jɔsariyaw ani maaw ka hakɛ ko k'o bɛɛ lajɛlen sɔsɔ ko nin kumakanw de b'u da dɔwɛrɛ t'u da bi ni nin tɛ ni kunnafoni minnu filɛ nin ye ko i k'a dɔn anw ka furancɛ fanga maaw fana m'u da gulobarani sigi koyi u ye nin mɛn waati min na u bɔra k'a fɔ ko nin kuma ye kalon ye bi ko kalon don sini k'u tɛ ka dɔwɛrɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ tiɲɛ kumaw k'a k'o ta k'anw ka faama sɛgɛrɛ ani mankutu tiɲɛ kumaw k'o de lahala la sa jamana maa si t'anw ka jamana lanugu an bolo ni kuma ni cɛ ɲi ni kumakan lankolonw ye bilen o de y'a to sa fɛn min ye k'a dɔn gouvernement ye ale ka kuma lasela a ye laseliw kɛ min ye Abdoulaye Mayiga ye a ye i k'a dɔn laseliw kɛ waati min na a y'a jira communiqué kɔnɔ k'a fɔ ko i k'a dɔn gouvernement a ye ŋaniya siri ni k'i kandi k'a fɔ ko nin kunnafoni cɛri sira fila RFI ani k'a dɔn k'a fɔ France 24 ko k'a bɛɛ lajɛlen gulo fo ka taa fɔ ko min kɛra ayiwa o fana tɛmɛnen kɔ k'a tɛ bɛn Mali an yɛrɛ fana ka u ka fɔtaw ta k'o lase an fɛ yan walama k'a fasiri an fɛ yan nɔ o ti bɛn fana tuguni n'a ma ɲɛ ko ninnu kɔni gulonna o kumana min ye k'a dɔn o senfɛ fɛn min ye k'a dɔn an ka kunnafoni cɛrin sira minnu bɛ an fɛ yan ko a balilen don an fana ma an ka ninnu ka fɔtaw lase ayiwa RFI ni France 24 ko i k'a dɔn taabolo o de y'a to u gulonna sa ko wa ko nin ko u gulonni a n'a ka don ba la a si tɛ kɔrɔya si ye Alassane Sisuma nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Mali tribune kɔnɔ u ka bidon bɔli don Moro ni y'o bila min ye anw ka jamana kɔnɔ bi min ye aw k'a dɔn dɔ farala caji sɔngɔ kan nka Moro aw k'a dɔn ɲɛfɔli kɛlen don ɲɛfɔli min kɛlen don Moro dɔwɛrɛ tɛ min ye aw k'a dɔn Ukraine ani Russie olu ka i k'a dɔn o bɛ ka kɛ komi Russie la tɛ foyi
ni résultat tɛ foyi ye olu fana tɛ papaga ye o ngu ka gazi bɛ bɔ yen olu fɛn bɛɛ ye résultat ye gazi wo pétrole wo minɛmisɛn wo alikama wo nin bɛɛ de bɛ bɔ résultat la donc propagande de y'o ta propagande de kɔngɔ bɛ ɲini k'u si ban wa dunanw bɛ ka suuru ka cogo u ka suuru yɛrɛ kamana gɔnɛ don n'olu balo cogo min a bɛ lajɛ u bɛ da gɛlɛya dɔrɔn de la dafasa kɛ i b'a fɔ fasa ɲimi wulu da a banna nanzara da ka gɛlɛn sa Moro nanzara da ka gɛlɛn cogo min na min ye avocado dɔ faralen taji sɔngɔ kan an ka gouvernement o bɔra ka ɲɛfɔ kɛrɛnkɛrɛnna ministre min bɛ yen ministre de l'économie et des finances Moro avocado min ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i bɛ k'a fɔ kalo mois de mars min ye jamana ye ale bɛ miliyari 2 a n'a kunkanfɛn 9 u kɔni u b'o bin ka bɔ avocado douaniers olu kan ka min sɔrɔ min ye taji avocado a sugu o sugu o sɔngɔ la olu kan ka min sɔrɔ u y'o bin n'o tɛmɛna ka bɔ yen miliyari 2 a n'a kunkanfɛn 2 o ti dɔwɛrɛ avocado min ye redevance autorité Moro avocado o bi kɛ o ye min ye avocado o wari bɛɛ lajɛlen kalo la o bi ti jɔ miliyari 5 a n'a kunkanfɛn 1 na Moro i ka dɔn maga hakɛto gouvernement o y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la gouvernement a bada min ye olu kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka baarabaw kɛ walasa i k'a dɔn sɔngɔ kana yɛlɛ min ye aw k'a dɔn kabini 2020 fo kana se 2022 ma min ye anw ka jamana ye i b'a ye k'a fɔ awa min ye taji super o tun bɛ feere i k'a dɔn 130 a n'a kunkanfɛn Moro aw k'a dɔn gasoil o tun bɛ feere aw k'a dɔn 100 ani wata a n'a kunkanfɛnna nka Moro a bɛna ta kabini waati min na ni nin ko ninnu nana ka na daminɛ n'o ye avocado Russie la ale ni Ukraine ka kɛlɛ ko avocado diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'a dɔn bi k'a fɔ awa min ye taji ye ani ka dɔn min ye farinimugu o ti dɔwɛrɛ bilen fo ka taa se o bilen tɛ tigɛ nburu ye o de ye alikama Moro n'o bɔra yen i ka dɔn awa min ye tajimafɛnw Moro ko dɔ bɛ ka fara ninnu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kan jateminɛ kɛ an kun bɛ taa litiri ta min ye Sénégal ye aw k'a dɔn min ye 250 ani kɔ ye ni ye transport ninnu ni fɛn bɛɛ lajɛlen fara kan ni sera ma ɲɔgɔn na Moro aw k'a dɔn gasoil o tun ye aw k'a dɔn 50 ani a kunkanfɛn fɛn ye i k'a dɔn o y'a tasaraw ye Moro nka bi min ye aw k'a dɔn bi n'a ka bi o taari jɔ 100 ni kɔ la Moro aw k'a dɔn min ye o b'a jira k'a fɔ dɔ yɛlɛ n'a ka 100 jɔ 100 ani 15 115%. Nanzara minnu ta bɛ $120 $130 la. Olu ta bɛ $130 bariko. Ayi u b'a dɔn ko sumala ba in yɛrɛ ye o. A banna. A t'i ko anw ta wa. A banna. Kɔlɔnjugu yiri bɛ kala yɛrɛ kɔnɔ. Moro. Nka anw ta de bɛna k'a la kɔlɔlɔ guwan. Moro. Sabu an m'a min an m'a bɔ. An m'a min an m'a bɔ. Moro o b'a jira k'a fɔ awa min ye gasoil ye. Ale aw k'a dɔn 126%. Moro o ye aw k'a dɔn o ye. Min ye ministre ye a y'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ. A ko min ye san kɔnɔ jamana bɛ min don subvention na. Subvention ti dɔwɛrɛ jamana denw aw k'a dɔn min ye taji feerebaw aw b'a feere nin da hakɛ la to k'a jɛ min b'a la min ye jamana gouvernement yɛrɛ b'o fara kan walasa aw bɛ se k'a feere k'a sɔrɔ a ma kɛ ni bin ye anw b'a tɔ ni dagun an b'a tɔ ni dagun walasa a kana digi jamanadenw na kosɛbɛ o bɛ kɛ ka kɔrɔ dɛ o bɛ kɛ ka kɔrɔ o de b'a to a bɛ fɔ an na n'o tɛ bi ma gɛlɛya bila sen na koyi a banna corona yɛrɛ san 2 ye nin a kɛn bɛ ka diɲɛ bɛɛ gɛlɛya a banna ka na fara i k'a dɔn kɛlɛ in kan nanzara minnu yɛrɛ y'a kɔn olu bɛɛ balo gulon b'a ko la a banna o yɛrɛ fana ka litiri taara ko euro 2 o kɛn bɛ balo euro 2 o b'o ye 260 ani kɔ de wa o kɛn bɛ balo ba de bi f'u taa b'u ka taji feere yɔrɔ dɔ datugu k'u jɔ a da la a banna k'a tɛ a ma bɛn u ma dɛ jango bolibabolilaw olu kɛlen don ka tile 2 gɛrɛntɛ siri u ka taji feere yɔrɔ dɔ da la a tɛ dayɛlɛ a tɛ dayɛlɛ a tɛ taa maa tɛ na Moro an nun ta aw ka dɔn o ye a ti bɔ an fɛ yan nka min y'an ka maa ɲɛmaw ye olu kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ i n'a fɔ Asimu Goyita n'ale transition maa ɲɛma ye ale ye min fɔ k'a jira ale t'a fɛ jamanadenw olu ka sɛgɛn cogo si la a t'a fɛ aw ka dɔn min ye nin sɔngɔ ye hali n'a yɛlɛnna a kana tɔɔrɔ dɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ min ye a kana juguya anw ka jamanadenw ma Moro aw ka dɔn o ko de bɛ sen na ministre
d'économie et de finance mi Alfousseni Sanu ani awekado mamunu we pétrole ko nyema ani mamunu meta pétrole takana ani awekado chambre de commerce moro no boray ikado ani consommateur dum bele jele jira ka lajeke yani awakanywa famuya yani uka songo sigi akula ko songo bina yelenga yano che ko jere buludale do ka family di bema abana anga ngambo risuma uru tati kata euro chama sawu akoni akasa ga bone ko ai santi kata ko ga akainde ni je benye kine ka kuka akainde abana uka ablaka na onve uka shuru kana ya abana uka europe ire betike ka bwalo ka nyi afrika awo ni ala sona mala ire ka afrika ni shin ni azi nunu azi jamana tode ukuka tajire akana di faraje jamana were mabli al ni ambargo bana akana du mabli fi fu ka do fe mbesi bana dogo kuluta ko fo 1930 abana 2030 dogo ko 2050 o eku bi ko ya mame traore yalla ka patrie mota do mji ulude la modwe abana o maizu mame traore aka fasiri ga antita sugula anga sugula bibe ni ala sona adaboro kama bela jileka wasa soro nolu wasara on bisewa abana yusu sugulama ikado kafo amboru fe kafoli ke sugu kilingena na bela jilenye amma siga se jo sugu bela sanga ambe sugu befo ka sugu kono ma bela jileko ai se sugu amita abla maiga comme marché groupe commerce tay no ni boray ta pharmacie Kuraverti voilà ni boray sa bisega ta asi sugu bayrela abana voilà ala ga mana yusu ambe bela jile foga be barkada ka fo ko kuna foni ambe dona etu na ngo ambe doni kuna foni yembe siga indicateur de renouveau mi nya leta ikado ambora ga kuma kele mi fo odo mi nyi ka do ngalumba tige ni ka jibina mi no be kataga nya shanga fa mama ko gorna ma ayanyi ni kai ka do ni chaga da fla ku beglo wa ko communique ubora ka binga beni marsi kalen kleta ani wore arabado ba fla ni mugani fla sana ay wa ka jira ka fo ko nunu ukana la seluke an fe able wa mi kuna foni chere siraw ye labana kuna foni chere siraw ay site d'information ko ukana ikado ofana la silika na ko fe o ma nyine me ke mali adon kibaru barakelaw fe malaw ani la silika la ni fasirike baw kan kana nunu ka te tabulu foi takalla siginin kaka ka fo kambo kuna foni ceranga jamana kuna ya ko funa tibe bientike na anyira uka kuna funun takalla se yerefi ani France 24 o kangari bidda on yere fona ye anga fasola ya faso manyema yo kangari danga kuna foni barakela yere fona ye ay waka abe kalo chamambo nunu ntiga dore ke ikado ka kalonda unaka fundeni tojuguya ay wako France refle ni ka tabulu te dore bi ka kalumba uglangla ko ludda auna jangwanga finintige ka ulu to chie ya sa uli sega ko lunno fe chugomina ay wako ka do ka tomba do be o ye ga do seben kunje seben ka beni ke kalo inkleta ani duruye ka do ko oyo la selu famba ke RFI ani France 24 deka abela jile ye kalo nye ka da aunga ulu masiri tabawula ani jamana yerela ko kuma yusu kibai ka fo krengrene yala ko ngalumba tigeni ka do yoro chie kuma kama ka do nunu nglona ko ube fe ka dusu chie de do mauni nyonche ko wati do kera lo ye malde ko do nyoma nini kuna foni chejugu nunu nye anini ngalo nunu nye ka furugu do jamana de yere damani nyonche sigi nyonya ko geleya ka do minye sigi geleya ka sigi nyonya geleya ka foroka o ere fona temenengo o kuma na ko minye a journalist do ye ko ube sambo ute mali kona ya ulubisega mufo mali kuna foni na usigi koro ka miri ka sebe ka chi wala maka fo ikado ka fo uka nyema ulusa gona kuma ko fo o kuma na ko minye o ko e ko anyo kuma kalondiya wa anti jeno e bi anti jeno ye sini feve bege sababu ka onga fama buluja ka ugalabu kare ka utogo chien ko tibbe aunga jamana kono o tebe ma wala chugo me o tebe jamana defana na o chugo kelena o kuma na ko nimi yake sharia utabulu bino nyefsini mike oma wa o sharia na bulika inafu ala nyina chugo mina wa ke chugo fanana ko nunu nga chaga da fly no RFI ni France vergati gloni ko ale anyeleka ikado bani FM ngaya atise kan lame ko amanga kan lame wa minyi kado jabarani France vergati abetiga gabo fonaka aywa femi uka platform digital uye la silisira wara mbu fem bu bolo ka bela jile tiga ka beglo wa jetike na au nyira fana ku ka fota taka lase jango ko ke kuna foni anga jamana kona ya obe arajola obe televisiona obe fasiri ke bala obe la sili ke ba ufana na okumana ko beka ikado ikaje munga unsinzi anyere ka tabuluka ani ka do anyere ka kuna foni balo leunga erevini France 24 ku kani gloni afora yoromi anaka do bala ashima koro ya shiye communique oyo la silike
o kuma gouvernement ko ale ba ka ikado deme nyonya abo de nyini jamana de be fa anga fama deme jango ka wuli ka jobe ka wolo tare la ni wati na ko tu galabu kare kuma ye ko fama ulabe na chugomi ujora chugomi anu yella joli kala mununge ko tu ya mariya ka foko kuma mbe ka foko oyu ka ke wale ye ka jibina mbe ka dawla ko ka tabulo to ye sabu buka bara don we ya kala chugomi na ubuka wale o chugola haka jaja tege wale ke ba tigila maw kelali fere ko nga fama bo don kuma na ku buka kalomi nda ula o yi ka do yoro chin kuma wi anil mo ala shitane kuma wi ko tebe mble o tebe olula chugomi o tebe anyero fana na yante ble o minyi ka do ka fo ko mi ka do ministre de la télécommunication ale kwa abe kalo chama mbo aye fasirike kala so minin ge ka ikado la dilike ka nyeshi ni kuna boni chari sira numa kakla ku wele ukasikika kuma akbeki haju fo nyonye ko na tabe ikado ubuka ikado ke wale jugula yasa ka mani piun shuka ke nyonka ka jugumando anu nyonje ka mauka ikado dine ningani ya uchie ka anko do nyoma oka kunye munye mali reka yira mahoro ya sira mintare ndo afa nanga kanabla ka dangare ola ka jugu ya sinsi malde uni nyonche odela manyema okoko okoti sira soro uya bela jile glo wa abenente anyere ofana na angu ka fota tako lase ade aleka nobla sewene anya bo indicateur de renouveau kono ka bidon boledo indicateur ni alebla nebe indicateur kelenda yaguba dumbia wasulunga akodi lofen be idala ma ko ganyo ko beti ni abo nye treken manyi ponya na ka ma igado aw minye yaguba dumbia alep manna ako minye nyerala moro minye kitakuru ni bodova ko minye politique doye ko kunungu awkado ku ya afa ala awkado minye nyerala fana mungesu dore fe moro politique ba ka barala moro anga jamana albilla kana masabati de minye marfa obi yala fa bele jile minye barakaji ko ni bike awoke semana kabwe moro awkado wero be no banduye ikado arme de guerre de bu bolo minye kaleke marfa o de bu bolo moro tikaba ko ma mamunundo uti hine fana ututu yere magate o awa bamako kita ni zira min vlani moro awkado transport do be mi société transport do be commandé transport moro awkado wati mina mi usira kita dundala mi polisu kono oluga barake seka ke ka fasali ke wajibi moro awkado ningera markalot leta ani wolomla tamba fani muga ani fla 20h20 wati ote awkado mi fitri tabani moro wati lawa mi awkado mande transport mobile mi no 5122 MD PF 5122 MD muro ale konu yale la jo kita dundala kita posula muro ku awkado politique koni abeka control ke ka mauka biesu laje ka sekelu ke ka laje awkado ni passager ka barati awkado biesu davaleno ka laje ni minante mobile kono minami nob ka ke ka sarayi wati bina awkado politique ben ni mbarala muro ni chance na kam marfa bo akute manyumante ngati akungulo la manyumante asigambe fedola manyumante fedole fedole do beni mbulu no mu isra polosi nyeka tobu abana ne ebe tinyeka ni jeledo muro awakado minye tamane wati mina sizano farati be kobela kasinga bala ka marfa bo akun kasingo ti politiala sarabe politika kungoloma ni awakado politika yere résident de police Cheikh Abou Keita muro awkado contingent 2005 muro odure awkado mi ale tara politiala 2005 wati muro awkado ni kabri wati mina na marfachi abula muro asnaka abmiye awkene binati akalenga kene mine muro atarake murfatiki fana mugutiki fana sebe do mango marfa daga boni blonda yeko abana na jora ma million ngina beba ka dashini no alima kasoro na furanga do blonda kelen fe akadogo marfa daga bo blonda e moro mi ni ma ko fele asnaka kene minati akalenga kene mine aduna ikado tufina mi yerala wakapon fasiri bako wati mina oluko nu mesebaningela ni ma ko fele awkado akoni maye wa miye
ale bi polisiw kɔni bɛ k'a ɲini bɛ k'a ɲini cogo sugu bɛɛ lajɛlen ala kana ko a taara ka maa min to a kɔ o ye aw k'a dɔn min ye Sheikh Abu Keita a taara k'o fure de to a kɔ Allahu akbar o de ala ka dayɔrɔ nɛma o de la ala ka yafa k'a ye o de la ka taa a tɛ kɛ jamana caman bɛ yen a tɛ kɛ ka taa dɔrɔn ka tike ta e ma pièce bɔ i ma pièce yira non kari bɛɛ kɛ ka pièce ni maa bɛ don u ka photocopie ka jamana bɛ dabolo min na u ka sariya dɔw sigi ka sabu gɛlɛya waati fɛɛrɛ bolodalenw olu bɛ yen a banna n'a tɛmɛna fɛɛrɛw bɛ wuli a banna ni gɛlɛya waati sera fɛɛrɛ dɔw de kan ka boloda a banna polisikɛ fila ka baara la mana ni tun ma polisikɛ nin fa a tun bɛ sɔn ka kare kɔnɔmɔgɔw baraki wala a tun b'o baraki o de ŋaniya tun b'a kɔnɔ wala maa fɛ dogolen dɔ b'a bolo ale dun t'ale min filɛ nin ye a taara k'o to dɛ ala kan'a kɔ dogo amina rabi an ka Keita kɛ fa k'e bɛ taa ten wallahi ala k'a to tɛgɛ ka d'a kan ala k'a malo ni sɛbɛn min ye Yakuba Dubiya Wasolonga ni ale ka fasiri ye Yakuba ka fasiri ni y'ale bila Yusu mbɛ le combat le combat ni y'ale tasa i b'a ye k'a fɔ Burama Keita ale kɛn bɛ ka nɔbila kɛ Badaji Burama Keita ko tɛ o ye n terikɛ Burama Keita Badaji jata dɔɔnin kɛ jata kɔrɔ fana ma don fasiri la dɛ Burama Keita don kibaru baara kun ka d'a ye dɛ n'o tɛ Jibi Jalo awɔ ale bɛ fasiri kɛ dɛ ani Bugu Kulubali Maruwa Bugu mais ale b'a ta sɛbɛn ko Bugu Jara ale b'a sɛbɛn ten n'o tɛ Jibi Jalo bɛ fasiri kɛ mais a y'i dogo de Jɛka optique Yusu i b'a ye k'a fɔ min ye sɛgɛsɛgɛli ye fara ɲɔgɔn kan kulu ko o bɛna sigi ka sɛgɛsɛgɛli kɛ min bɛ ta ka ɲɛsin Moritani jamanaden minnu dununa anw fɛ ani minnu fatura jamana fila y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kumana ni ka jɛkulu kelen sigi k'a dɔn a kulu fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kelen min kɔnɔ ni ka sɛgɛsɛgɛli jɛkulu kɛ kelen ye ka jamana fila jɛ don Yusu o kumana ko jamaba o de bɔra Moritani n'o ye dɔnni karamɔgɔw ye ko experts olu sera anw fɛ yan i k'a dɔn ka bɛn ni arabadon ye Bamakɔ faaba kɔnɔ yan ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko u bɛna i k'a dɔn ci de la o ci u ni malidenw de bɛna fara ɲɔgɔn kan k'o ci kɛ ɲɔgɔn fɛ a kana kɛ maa si kɔ tiga wɔrɔnkɔ fara ka ca siga ka bɔ ko bɛɛ lajɛlen na Moritani jamanaden minnu tununa anw ni Moritani dancɛ la ani minnu tora i b'a ye jamana fila u kali k'a dɔn ko f'u ka bolo da ko kisɛ kan k'a jɛya ka bu ni kolo bɔ ɲɔgɔn na o de la i k'a dɔn malidenw ni Moritani u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni k'u kan kɛ kelen ye ka kulu kelen sigi o bɛ kɛ i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli kulu ye a tɛ kɛ maa si kɔ Moritani jamakulu u nana anw fɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ u ka ɲininkaliw tɛmɛnen kɔ u y'a jira k'a fɔ ko kumana ko olu nana u ni malidenw bɛna jɛ ka baara kɛ ko o y'a sɔrɔ Mali de fɔlɔ la ni k'a sogo donni ka taa olu fɛ yen ko Mali ye jamakuluba min wuli ka taa olu taara kuma min na u ye ɲɔgɔn faamu a la i k'a dɔn k'o kɛra ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ye o kumana k'a kun ye mun ye k'u bɛɛ lajɛlen k'u kan kɛ kelen ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛliba kelen ye o kumana min ye nɔka bɔ ko dɔw la u bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan wolomasiri tabaa b'o la ani k'a dɔn zandaramaw b'o la fɛn min ye k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen k'u bɛna taa kɛnɛ in kan ka taa ɲɛɲiniw kɛ ni kasara min ye ninnu sɔrɔ yaasa k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ o kumana gɛlɛya min n'a tun bɛna kɛ sababu ye anw ni Moritani cɛ funtɛni kɔni jiginna kosɛbɛ o kumana faamuyali sɔrɔla jamana fila a maa ɲɛmaw fɛ u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a jira k'a fɔ k'u bɛna kulu sigi sɛgɛsɛgɛli kulu o kumana ko min ye k'a dɔn k'a fɔ ko k'a daminɛ i b'a ye k'a fɔ kabi CEDEAO ye anw ɲangi waati min na ka siraw datugu anw ɲɛ Moritani jamana ale tɛ CEDEAO la a ko k'ale ka dayɛlɛlen don fari i k'a dɔn k'a fɔ ko hali siga t'a la ko dayɛlɛlen don Mali ye ko kab'o kɛra sa i k'a dɔn ko caman o daminɛna ko min ye ni gɛlɛya ninnu ye olu daminɛnen ko an ka minisiri ale n'a ka jamakulu olu wulila n'o ye Abdoulaye Diop ye ka taa Moritani ka taa faamuyali lase u ma yaasa ka funtɛni ka dɔ bɔ o la kosɛbɛ sabu a kun bɛna kɛ funtɛni ye Mali ni Moritani cɛ i n'a fɔ a laɲinina cogo min na ko min ye k'a dɔn Mali k'a dɔn k'a fɔ ale ɲangilen kɔ ko jamana min y'a ka dayɛlɛ anw ye anw bɛ se ka bɔnɛ jumɛn ta k'o sɛgɛrɛ ayi o fana ka gɛlɛn dɛ an kan ka segin ne koyi bɛɛ kun kan ka sigi Moritani kan ka sigi an kan ka sigi o de y'a to a faamuna n'o tɛ a kun ma faamu dɛ hali RFI ni France 24 filɛ nin waati min na Faransi kun mɛnna n ko Faransi kun b'an ka civils faga awɔ
Uyongo tibi chama fa. Olu o kuma kunteu. Me kabini do me na onye Faransi bla. Anga sigini ni be. Al na untalo na ufoka anye do antalo do kunchela. Abana. Kanye do nyekelechi. Kanta do edo singari ka do bulu halaki. Ube kalu dacho anachuko bela kama ngu. Bashe nuna a feno. Abi famu. Otumana ko Mauritanie. Ale de akada ilele do aunye kajira ka foka anye kelenye. Olu tuna do falife kuruna. Femi ka do ni kasara kwa tumina ke gwele jamana fulani nyonje jangu ka bara watu ula. Ambe bolo di nyoma na tuma mi fere bika ke ka onko do nyoma. O de atusa a jamana fula jamakulu uye jere bake. Abe fo mi maika do ko erino ne ho niveau. Uyo minge ani ikado aunga zamuka ho niveau ya tekelere. Okumana mi ye ka do marsikalo kleta ani fula. Ba fula ni mwani fula sa. Kwa kera knockshot. Mauritanie ofabala. Komunike mi la sera Mauritanie ministry feme onyeshinu nuka jamana konona okunyanya nabo makabene arabadonye. Akoko kumana ku ye family soro. Uluka jamakulu na faramari jamakuluka. Ufana bu sogo doni kana anga nyonye. Anka ikado fere kelen sigisenga. O fere be sigisenga yasa kaninko akeba ukobo fiena. Ayo marsikalo kile duru femi ka do ni ngoye ko dangarla Mauritanie jamana duna nga amake Mauritanie fa kara mari dugukoloka ado kama Mauritanie ka udusu chena uyu kangoro tani kumaye marsikalo kile shegi ikado ka fo ko jalaki bora ka bi mi no bora kumaso ikado ka jibina kumaso nununda ka aunga wulu masi tabaw jalaki ko lubika dansa go waleke ko ulu deflaga Mauritanie jamana dun latunu ku ka do ni kena karaba ka jalaki ta ka fama tegere o ro ningele fama ya jira ka fo ko ulu ka ko seye ko kalo de do bi kalo do sini o kuma ko minyi ka do mission danketi o re de bulu dara on ga fama fe ka foko na ya so olu do ko nda foko mission sigi wo o kuma fama re de ko ka mission sigi jona kan ko nyenyi ko kalo dara olu la wa olu no te bi no te sini fe minyi ka do la selu ye o kuma ko minyi o kara kuna funi di do simve minyi ka do Mauritanie ministry mimbe anu ka la sigi de ana on wona ka la sigi de u ye nyonye ka nyon famu o ka soro ka bengere na ka ikado ni ngo mine sebela au nga ministry ko ni ngo ba mbulo sebela ka se hake mi makoni Mauritanie nga ba do ku ti glonge ko ina o kuma na ko be yoro mina ya saka misimisi ba ambela jirena kasika sika ba ani nyonche bisiki kana do jamana fly ni nyonche ko jade ka do ubela jire ka nyon soro kulu kele ngono ko inga ke bela jire nyena kana fo mashiko o kuma na ko Mauritanie ibai ka fo ale be jamana deun ulu ka to au nga jamana kaya o mandi au nye ota au fe ko ye ni yeseka au nye Mauritanie jamana den kiringile fembe be mali dugukolo kaya abela jire ka kala tike ke damu ani lafiya la inoko ina fo mali do mbichugo mina ibuka uboruka so ubuka so o ko hagla tiga to au nanga ni bara inge ay mi wana brebere latige akoko kuma munu mbisena ko fofo nyongo kumbora langa ikado ka foti ga kuma kara furaye kono bara la timuru de dabaraye kuma na yusuku ye jekulu kele blasenga o jekulu de bini nyeshi ni sigasigeli ko numa ka buni kolo bonyona ka yasa fundeni toka ba o kuma na jamana flyinga jengo manyonya fiye kana do ala bela jile kanimisi wasa soro jabi ula ko bara obina damne burama keta ni ale ga nobla sebe anya bole komba kono ka bidon bole do yusu kabni wati mina ngo faransi kata anga sigini fere be wallahi wo ka la do munum be an fe olu desera sisa no Niger ntashi doyi basumu o basumu inde pana be de medo nyo yala u fe o mi nye bingani ngala du yere do ye ubora wala alega famela ina kana do an ya o femve na ko na chimasigi ya yo befa uka stoku nungo na anyo stoku bere ko lu blano me utara shula kwa daro ni yafa ala kanu daro ne ala ku ji jahana mala abe an bora an yafu ya menango ku fe abe ga fo u ka fe abe ku fendro u marali donindi musaka de do ambu balo ni mi yera dro o fe afene ko foiti awo abana e fen foiti amamba u fendro e ulu te ma o magoto ande bu magoto muna kabu u balo ire bonedo de yankasa wadu sen ngor fana tra misita kana idano etaji da France ma fo kulu yo bla shula jo ma no tiado bu kele daga amaru ku fata ko ku yo bla ye kalo na ma min tiga hake bala ko kalo tiga madame ne bila kuy moro ugo ku ye ben Mokhtar fa Malboro uyo faka ko sabaka abla kai kuma lu ya faka glaga kunwa be ressuscité da sarabi kalo tiga la timiri alala
ala ka guda ja amin moro mi 8 mars kadra ko na journée internationale de la femme mi association mimbe nous va wolo ko association pour le développement de 759 logements logements sociaux de Yirimajo no be magoya moro AD 759 LSY Muro association pour le développement de logements sociaux 759 logements de sociaux de Yirimajo Muro olu koni ajara kafoni ala sonama we masi kadra konana mi sibiru doy ote awkado sini sibiru doya markalot leta ani konondo olubna kurane kalambake kurane kalam mi nubna ke muro ba adamne 14h no esel fana wati fo ka taa se FMIMA moro avec awkado u yɛrɛ ka terrain ga no 759 logements a terrain o kuma bɛɛ lajɛlen welelen don an ka taa kuranɛ kalan ka duwawu kɛ jamana in ye ala ka duwawu minɛ ka b'a kalanbaliya kalannen ko ala k'a minɛ fana o duwawu bɛ ka kɛ jamana in ɲɛtaa ni kunnawolo ni kunkɔrɔta kama ala k'a duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ nka fɛn o fɛn bɛ ka taa ka jamana in sɛgɛrɛ yaasa ka fereke don gosi la ala k'a dabali jugu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'a ci a tigilamaw da i ko nkɔyɔden ala ka jamana in kumabɔ ka jamana denw kumabɔ laɲini ye min ye an y'a jira ala la ala b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan inshallah o kuma Yusu n bɛ dansigi bi kunnafoniw na nka min ye i k'a dɔn pièce tununnen bɛ an bolo yan pièce tununnen min n'o ye i k'a dɔn Abdramane Dambele ale ka k'a dɔn carte d'identité a n'a ka min ye i k'a dɔn carte dɔw bɛ yan fo ka taa se a ka portefeuille ma a n'a ka i k'a dɔn permis n'o ye mobili boli sɛbɛn ye olu bɛ an fɛ yan o kuma a ɲininen don i k'a dɔn Abdramane Dambele fɛ n'ale ye Fuseni ani ala ka hinɛ la Fanta Jara den ye a yɛrɛ bangena i k'a dɔn ka min ye novembre kalo tile 16 93 san n'o ye 93 ye a bangena Kulukoro a yɛrɛ kalanden jɔlen don n'o ye sana kalanden ye nka Bamakɔ y'a sigi yɔrɔ bɛnnen don Buluka Sunbugu ma o suguda yɛrɛ yɔrɔ la o kumana a ɲininen don i k'a dɔn Abdramane Dambele fɛ k'a ka pièces a n'a ka portefeuille fo ka taa se permis ma ani carte wɛrɛw olu bɛ i k'a dɔn renouveau la yan ni maa min ye kunnafoni sɔrɔ i k'a las'a ma maa min ye pièce in tɔmɔ ka na d'a ma o de ye Bakari Jara ye ale bɛ Musabugu Zerni na a nana sera an ma ni pièce in ye sura nɛgɛ ɲɛ 20 o tɛmɛnen ni sanga 15 bɔɲɔgɔn ye n'o ye 20h15 ye a ko a ye pièce in tɔmɔ o kumana a y'a n'a kɔnɔfɛn bɛɛ to yan ni i k'a dɔn maa min kɛra Abdramane Dambele dɔnba ye walama ni maa min ye kunnafoni in sɔrɔ ni Boubacar yɛrɛ Abdramane yɛrɛ kulo b'an na a ka wuli ka se renouveau la a ka pièces bi yan portefeuille a n'a ka permis u bɛɛ lajɛlen bɛ an bolo yan ni ala ka jɛ ye i ka madame Bamba Fatika ya i wololo fa voilà ça c'est mon wololo fa ko ka foli fi a diyara ɲa bɛɛ na ko n yɛrɛ b'a fɔ siɲɛ ba kelen voilà ko sugalo setɔ filɛ nin k'a ka sugaro n'a ka musakaw a bɛɛ bi taa ko hali yɛrɛ ma ye k'i k'olu bila ka taa n b'o bila ka taa wa a tɛ mɔnikuru yɛrɛ kɛ n bɛ mɔnikuru bɔrɔ bila ka taa a t'a yɛrɛ kɛ a kana yɛrɛ bila mɔni yɛrɛ kɛra n bɛ kuru bɔrɔ bila ka taa n'a ye k'a ta k'a suru daga la siri 26 mars o don o gazon synthétique kan i ka maaw bɛ yen ni ala sɔnna a ma le coach coach muso awɔ min ye muso kisɛ tɔn ale de renouveau muso moro an bɛ kari ɲɔgɔn na sini min ka kisɛ an bɛ n'o dɔn sago ni bere tu tɛ wa an bɛ ɲɔgɔn ye o i tanti de y'a présenté Tata Jawara kɛ Yusu kuma jugu bɔ denmisɛnninw da i bɛna nin don a da sa a bɛna fɔ maaw ye k'a sɔrɔ kuma jugu don a t'a dɔn kuma jugu ye sabu a bɔra ye da o kɔnɔ t'a dɔn n'a ka jɔ ko bɛ tura dɔrɔn de kɛ bon u ka daw ko Aziz de y'u ka entraîneur ye u ka daw ma hinɛ bɛ deli la Aziz de y'u ka entraîneur ye Aziz ko match bɛ baw b'a gɛn toutfaire.com awɔ je fais tout.com k'a Kulubali mais a batira à l'avance a batira dɛ parce que i su ka système maa tɛ se k'a kunbɛn a banna i ka système de jeu maa tɛ se coaching ni ye changement kɛ dɔrɔn i ka coaching c'est payant muso belebeleba ninnu n ye changement kɛ dɔrɔn i m'a ye a bɛnna voilà non je te fais confiture merci beaucoup merci a ka bɛn inchallah